Aw bisimila hôtel Lafiya la. Niko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɔnɔna na. Réservation fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjurusiraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo aw munu ye danaya taka daka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mako be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maygaye ajora joro la nyemo ya ko fenfen ajora joro la ka soja mako la ka mako berebere ka koto mako tala mako te mindo ka nyeira mako la anyo barade soro dunya la kumukele kono ako ka aw bela jelen la dunya silame munu me mali kono ani munu sigiro beno do jie jamana were mo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe damne na kaba sanuma o bitobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jelen la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani batu ke yoro were bela jelen la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service Jenwan kele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube dugawu ke hiji ni umura ke chugo nyuma ana musakaw ala ka noya silame bela jele L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Flɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye kari ye mɛ kalo tile 31 san 2026 minnu sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi wulada in na an b'an ka babu daminɛ ni tajiko ye fala ye tiɲɛ do nin waati in na mɔgɔw ɲɛ tɛ aranbaw jɔlen na i n'a fɔ octobre ale ni septembre kalo tɛmɛnen san 2025 nka koba duguma o ka jugu dɛ gasoil ale tɛ ka ye waati min yɛrɛ la taji kun sɔngɔ ka di a kun sɔrɔ ka di dɔ faralen a sɔngɔ ka ye diɲɛ gɛlɛya min ni Moyen-Orient kɔnɔna na ni kɛlɛ taara bɔ o la o y'a to dɔ farala taji sɔngɔ kan nka anw fɛ yan a kɛra taji yɛrɛ de tununa pewu n'o ye gasoil ye a ti ye ɲɛna fiyewu ni dun ye jamana ka station ta k'u lajɛ fala ye
ani jamana bɛ sɛgɛn min kɛ ka wulikajɔ ni baara minnu kɛ sɔrɔdasiw bɛ taa taji donni min kɛ ka na n'a ye a n'a escorteli ka fara chauffeur ka mankan kan gouvernement de ka tila tuguni kalo o kalo sefa wari miliyari 3 a n'a kunkanfɛn k'o di yaasa sɔngɔ bɛ se ka bɛrɛbɛn cogo min na jamanadenw ma o bɛɛ n'a ta an bɛ k'an yɛrɛ ɲininka hali bi taji minnu bɛ don u bɛ taa min n'o y'a sɔrɔ Bamako don i bɛ se k'a fɔ ko Bamako don fala ye nka n'i ni Mali marabolo mɔgɔ o mɔgɔ ye baro kɛ n'olu y'u ta ɲɛf'i ɲɛna i b'i ta k'i kun a dun tɛ k'a bali dɔgɔkun o dɔgɔkun n'i m'a mɛn ko citerne 600 donna i b'a mɛn ko 700 donna walima 800 donna kabini maaw bɛ ba don ko la i yɛrɛ ka kuma kabini mɔgɔw bɛ bɔ ka tɛgɛrɛ fɔ fo sisan citerne bɛ tɛmɛ mɔgɔw la dɔw yɛrɛ tɛ fɛ ka sira yɛrɛ bila u ɲɛ a kan ka jateminɛ mun de bɛ yen jɛkulu minnu kun sigira waati gɛlɛma waati fala ye n'olu tun bɛ tugu citerne kɔnɔ n'a bɔra douane na ka taa n'a ye station kɔnɔna na olu bɛ min fɛɛrɛ minnu kun sigira papier ba minnu tun bɔra k'a fɔ ko ka lakɔlɔsili kɛ yaasa taji bɛ se ka taa bila station kɔnɔ a bɛ se ka feere cogo min ka na dingɛ kɔnɔnaw sen k'olu lajɛ ka nɛgɛw don olu baarakɛlaw bɛ min bi yalama nin sɛgɛnba in nin musakaba in bɛ ka bɔ gouvernement fɛ taji a tɛ ka ye a bana ta fala ye sugufin na n'o ye dogoka feere ye o ɲɔ ɲɛlen don an ka marabolo caman na bi dɛ segukaw fɛ yen n'i ko k'i ka 20 litiri sɔrɔ fala ye i bɛ taa 20,000 na dɛ Bamako ya 20 litiri a dɔgɔmanda o ye 6000 ye fɛn min kan ka feere 7000 ani 600 o y'a cayalen o de sɔngɔ kelen filɛ ka kɛ nin ye bi n'i ye ko in ta k'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ fala ye bolo jiginna fan dɔ fɛ o ye fan jumɛn ye papier minnu bɔra sɛbɛn minnu taara waati min na ko kun bilennen don olu mɔgɔw olu caman tɛ ka baara kɛ sisan n'i y'a jateminɛ fana maa minnu tun bɛ n'o ye finitigilakaw ye n'olu tun bɛ da mobili ninnu ka fala ye n'o ye polisiw ye ka na n'u ye station kɔnɔna na o baara fana nɔgɔyara kosɛbɛ station tigiw fana citerne min nana jɔ mɔgɔw ɲɛna fala ye yanni ka bɔ kare kunna ka na u b'a fɔ ko min ye gasoil ye k'a banna ko essence dɔrɔn de bɛ yen kabini mɔgɔw bɛ weleli kɛ kelen kelen fo sisan don o don an ka telefɔni de bɛ fa la wa segu yɛrɛ ta ka jugu a bɛɛ ye segukaw k'a fɔra k'olu ka na ni daluya ye fala ye ko fɛn min bɛ yen ni bɛɛ ɲɛ b'a la ko daluya ɲinikun tɛ dɛ ko segu bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bi ko degun bɛ segu tajiko la wala a dogolen tɛ taji don a n'a ka ban a si man kɔrɔ ani se segu bi segu bɛ cogo min Moti bi ten Bamako yɛrɛ kɛrɛfɛ tɛ o nka nin bɛɛ la an b'a fɛ sisan fala ye ka fɛn dɔ fana faamu station minnu bɛ yen n'an b'a fɔ k'olu ye malidenw ta ye i tɛ gasoil yɛrɛ sɔrɔ olu kɔnɔ an ko minnu ye jamana wɛrɛw ta ye olu de bɛ u jija cogo sugu bɛɛ la ka gasoil ni essence ni min feere mɔgɔw bɛ taa o de san Shell, Total, Oryx a n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ yen mɔgɔw bɛ t'u débrouiller olu fana jaforo k'olu ka warijɛ de bɔ n'i bɛ fɛ k'a san sɛbɛn warijɛ de bɔ k'a ta ne hakili la wagati dɔ la fala ye gouvernement tun ko ko ni mɔgɔ ninnu tɛ se ka taji la taa station na k'olu yɛrɛ b'a san k'a feere k'u ka wari d'u ma olu waleyaw bɛɛ lajɛlen bɛ cogo di bi parce que sisan maa minnu ka baara bɛ ka tiɲɛ a la bi sɔrɔ minnu mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ wulikajɔ ni cɛsiri kɛ u yɛrɛ ye kɛnyɛrɛye tigilamaw a camanba segu yɛrɛ hôtel est ce que hôtel yɛrɛ bɛ ka marché segu tuguni yɛrɛ parce que courant fana ba sigilen tɛ fo n'a kɛra tile filanin n'a ye ale bɛ ka a ɲɛmani jɔ dɔɔnin fɔlɔ an t'a dɔn n'a bɛna to sen na parce que courant ta maa tɛ se k'i jigi ba da ale ka ten kosɛbɛ ten ni pura ale ka kuma ma a bɛ taa n'a yɛrɛ ye n'o tɛ u ka wuli ka tajiko in ɲɛɲini fala ye ne bɛ fɛn 3 f'u ye u k'olu sɛgɛsɛgɛ sɛbɛn minnu tun bɔra taji dicogo ɲuman na a tilacogo ɲuman na u k'olu ɲini k'o o yɔrɔ sɛgɛsɛgɛ taji tun bɛ bɔli min kɛ douane kɔnɔ ka polisiw da u kan ka finitigiw da u kan ka na n'a ye station kɔnɔ u k'o sɛgɛsɛgɛ minnu fana tun b'a kunbɛn station kɔnɔna na k'a kɛ dingɛ kɔnɔ ka nɛgɛ don k'a mesurer fala ye u ka nin jate minɛ wa jɛlenya yɛrɛ kɔnɔna na fana an bɛ ka min mɛn fala ye ko maa wɛrɛw yɛrɛ de bɛ taji yɛrɛ san sɔngɔ la anw tɛ se k'a san sɔngɔ min na k'a caman bɛ ka taa feere olu de ma bi donc tajitigiw yɛrɛ b'a fɛ k'a feere olu ma sabula olu tɛ tɛrɛmɛli kɛ olu b'a fɔ dɔrɔn ko n'a fɔra ko 300 400 b'a litiri san o la k'a sɔrɔ gouvernement ka sɔngɔ tɛ ma se 200 yɛrɛ ma
donc ni gɛlɛya de bɛ staji ko la tile fila in na a yɛrɛ mɛnna senna parce que yɔrɔ caman bɛ yen bi olu kɔni Segu kɔni Segu bɛɛ kɛra senna taamana ye fala ye Segu bɛɛ kɛra senna taamana ye fo yɔrɔ yɛrɛ t'i bolo i bɛ taa fɔ jɔnni ye n'i taara fɔ min ma k'i ka na ni daluya ye daluya mun dun don bɛɛ b'a dɔn fɛn min bɛ ka kɛ yɔrɔ min na donc an b'a ɲini Musa Galabu n'a ka mɔgɔw u ka wulikajɔ cɛsiri kɛ Segu laban ɲɔgɔn denmisɛnnin 333 444 olu bɛna ɲɔgɔn dan in kɛ ɲɔgɔn dan yɔrɔ 231 na Mali fan 14 bɛɛ minisiri min bɛ kalanko kunna a ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛlen ko yaasa ɲinan ta ka se ka kɛ ka ɲɛ an bɛ dugawu nɔgɔya u ma nka u yɛrɛ fana k'u cɛsiri nka kungo t'a dɔw fala ye o tɛ wuludenw lamɔdɔn ye dɛ kabi san daminɛ de dɛfu bɛ labɛn an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka a ko timɛko ɲuman jira an na fala ye dɔgɔkun tɛmɛnen na an bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ min ye wolomasiri tabaw ye u ye dɔ fara u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan min ye jɔyɔrɔkow ye falenw caman kɛra o la wa min ye kɛnɛkanaw fana na sa wulikajɔw barika bonyana ni Ala sɔnna a ma alamisa nata n'o bɛ bɛn juin kalo tile 4 ma fala ye o bɛna kɛ Sajo Kamara ale ka suma yɛlɛmali tile 40 ye tile 40 sarakabɔ in kan ka kɛ Kati Malibugu la Sajo yɛrɛ faso la nɛgɛ kanɲɛ 14 o waati dugawudon ni kuranɛkalanw bɛna kɛ i b'a dɔn k'a fɔ k'o ye silamɛ diinɛ ale taabolo ye sabula tile 40 ale saraka bɔli o ka ɲi kosɛbɛ su ma o hukumu kelen kɔnɔna fala ye min ye an ka sɔrɔdasiw ye kabini nin waleya cɛjugu in kɛra n'o kɛra avril kalo tile 25 na a y'a kɛ an ka général ale fatura wolomasiri tabaw ye wulikajɔ ni cɛsiri yaasa cogoya min na jamana kana se ka bin u ye dɔ fara o kan an'u ka sew o la sa Bamajɔ ni wale kabaw dogoyɔrɔw u ka marafabilayɔrɔw u ka kɛlɛdegeyɔrɔw u tɛmɛ siraw ye fiɲɛ tigɛ o la jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka se k'o ko sinsin sa armée yɛrɛ kɔnɔna na yɛlɛma dɔw donna o la sa général de brigade Mamadu Masawule Samake ale kɛra sous-chef d'état-major des opérations ye ale bɛna bila o ko kunna Bamakɔ kɔnɔna na ale bɛ maa min nɔrɔ bila n'o ye général de brigade Magan Alassane ye fala ye ale sugandira ko ale ka taga AIS force unifiée kunna min ye colonel major Yakuba Sanogo ye ale de bɛna na sa stratégie olu hukumu kɔnɔna na cogo min n'o y'a sɔrɔ dugudenw olu tontanna k'u nantan Bamajɔ ni wale kabaw fɛ nin waati na olu yɛrɛ fana bɛ ka u fɛɛrɛw tigɛ sa yaasa u bɛ se ka bɔ cogo min armée kɔni fɛn fɛn tɔgɔ ye ko so jɔlen fala ye ko Bamajɔ ni wale kabaw donna a kɔnɔ u y'a bɛɛ lajɛlen filenkolon ci k'a da kolon ci Kidal a bilama fo ni dugu jɔra kura ye dɛ n'a bɔra maa kelen kelen ninnu na anw jatigikɛ ka so ma ci i bɛ quartier Alu dɔn wa État Mare dun e ma deli ka se yen de Yako yɔrɔ ɲuman na Yako fala ye armée a kun sɔmina k'a ye k'a fɔ Bamacijɛkulu minnu bɛ Kidal dugu kɔnɔna na olu tun b'a fɛ ka labɛn kɛ ka taa bi Agɛlɔkaw ka Agɛlɔk min ni Kidal yɛrɛ cɛ bɛ kilo 150 bɔ o la sa fɛɛrɛw sigira sen kan ni pankuruw ye gosili o gosili fo ka taa se seli yɛrɛ sɔgɔmada ma min ye an ka wolomasiri tabaw ye u y'o baara kɛ baro kɛlɛtigi maa min bilara ale nana n'o ye Élisée Jandaw ye a ko dɔgɔkun in fana kɔnɔna fana u ye gosili kɛ Ɲorokaw fɛ yen min ye Jɛmakaw olu fana fɛ yen Bamajɔ ni wale kabaw juma tɛmɛnen fana Tisana n'ale ka surun kosɛbɛ Segu Ɲɔnɔnkaw fɛ yen la Bamajɔ ni wale kabaw camanba de u y'olu bɔrɔntɔ ye fana ka jigin min ye Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na sa an ye nin kibaruya in fɔ dɔgɔkun kɔnɔ fala ye kamalenin 2 olu tun bɛ moto kan k'u tɛmɛna ORTM da la min ye sɔrɔdasiw jɔyɔrɔ fɔlɔ filanan yɔrɔ la sa ko min ye mugukan kɔni bɔra kamalen 2 bɛɛ lajɛlen Radio Mali da la ko u fatura armée ko sa ko maaw ka faamuyali kɛ nin waati na baara kɛcogo la sabula tir de sommation olu mun kɛra nka kɛ funankɛni ninnu m'o mɛn o hukumu kelen kɔnɔna hali bi Kidal marabolo kɔnɔna fala ye a yira sa k'a fɔ ANEFIFkaw fɛ yen baɲumankɛ dɔ n'o y'an balimamuso dɔ ye Najima Walet Baga ale kɔni ye tulu caman ni balo ta ka di wolomasiri tabaw ma olu ka ɲɛmaa ye maa min ye n'o ye colonel Atayer ye ko ka foli kɛ a ye halisa wulikajɔ ni cɛsiri hukumu kɔnɔna fala ye MSA maaw n'o ye Musa Aga Siratumani ka kɛlɛkɛcɛw ye maintenant ka marabolo la olu ni wolomasiri tabaw bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ Gawo fana ni wolomasiri tabaw bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka cɛdenw sigiyɔrɔ n'u ka cɛdenw dagayɔrɔ n'u ka cɛdenw ka baarakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen bilama armée ale ni a dɛmɛbagaw n'o ye Rusilakaw ye olu b'o baara kan
seli ɲɔkɔrɔla fana na min ye wolomasiri tabaw ye u ye bagan caman dɛndɛ ka se ka na n'olu ye cogo min na Bamakɔ kɔnɔna na nin dɔgɔkun tɛmɛnen in kɔnɔna fala ye farafinna ka keleya tɔnba ale ka san 63 ɲɛnajɛw kɛra Bamakɔ ya dɔgɔkun kelen sigira o yɛrɛ baara kun cɛra surɔ ni ɲɛnajɛ belebeleba ye ɲɛnajɛ min ni maa caman taara o ko ne kan min ye jamana minnu b'an fɛ yan n'o ye farafinna jamanaw ye olu lasigidenw n'u ka seko n'u ka dɔnko n'u ka jamanaden minnu bɛ a fala ye u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ o ko in kɛnɛ kan min ye Gawokaw fɛ ye a yirala sa k'a fɔ ko min ye u ka commissaire de police n'o ye Siralamine Ag Sidamati ye ko ale ye duuru don fiɲɛna fala ye a bolila ka bɔ commissariat la baara la pewu ka taa fara FLA maaw olu kan o kɛra dɔgɔkun in kɔnɔna na nɛgɛlakaw fɛ yen wulikajɔ bɛ ka kɛ sa yaasa ka se ka siraw bɔ yiri dɔw bɛ ka tigɛ gidɔrɔn fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ basigi ni baara bɛ se ka kɛ cogo min na bawulen kɔnɔna na kuma tɛ nin waati in na bingali kuma kun cayara min ye OCS ye ale ɲɛmaaba Fuseni colonel major Fuseni Keyita ale ko sa ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye OCS ye a ka wulikajɔ nin kalo 4 fɔlɔ in kɔnɔna na drogue tɔni 151 u sera k'u tɛgɛ da o de kan k'a daminɛ février kalo la ka na se nin mai kalo in ma baabu in bɔra ka bi samefoli senfɛ samefoli min n'o kɛra OCS yɛrɛ kɔnɔna na colonel major Fuseni ale y'o bɔ bi k'a ɲini a ka cɛdenw sasaw ye cɛsiri ni baara min kɛ halisa u ka dɔ fara o kan yaasa ko bɛ se ka to sen na cogo min na min ye dugudenw ye olu ka hɛrɛ bɛ se min na seli hukumu kɔnɔna na min ye tumutukaw ye laada tile Bamakɔ yana fana laada tilenna nka ɲinan seli kɛra basigibaliya ale ni jatigɛ hukumu kɔnɔna na nka ala barika la selikɛlaw sera ka sigi dugawu kɛra layaw olu fara bɛɛ lajɛlen selila sa bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ u bɛ se ka na an ka jamana ale kɔnɔna na cogo min na baabu ye tali kɛ o la min ye Kitakaw fɛ yen fala ye kamalenin 2 olu kɔni fatura koyi sagagɛnnaw k'a fɔ misigɛnnaw don kelen bɛ yen Badengokaw fɛ yen k'ale y'a tɔɲɔgɛnni la wuli n'o si bɛ san 16 la k'o banna ka wuli ale ye mugu k'o la kiru waati min na o bɛ k'o ka janaja kɛ ale yɛrɛ segira ka na don dugu kɔnɔ a y'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko in tɛna dajɛ la a ye mugu ci a yɛrɛ la u fila bɛɛ sara o la sa min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka nin ko in ɲɛdɔn o fana baaraw bɛ sen na Mali ale ni Niger ani Burkina Faso olu ye wulikajɔ kɛ sa ka taa Benin jamanakuntigi kura o ka fangata la n'o ye Oromiyal Wadani ye Wadani ale kɔni ni Mali Burkina ni Niger ɲɛmaw ye ɲɔgɔn ye hakilila falenfalenw kɛra sa yaasa cogo min na u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma n'o y'a sɔrɔ jamana 2 Mali ni Burkina olu ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ siranama minisiriw de tun bɛ kɛnɛ kan ye min ye Niger ye ale ka premier ministre yɛrɛ taara kɛnɛ kan sabula Nigeria ale kɛlen ka wulikajɔ kɛ yaasa min ye Niger ni Benin ye fo ka bɛn bɛ se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min nka min ye o ka wolokansigi dɔ ye fana bɛnkantigɛlaw kɛbaaw y'u bila u 2 ni dɛbɛla ye sɔrɔdasi 4 Beninkaw fɛ yen olu fatura nin dɔgɔkun kɔnɔna na fana min ye Sikasokaw fɛ yen taji feere yɔrɔ dɔ ni taji barigon 7 tun b'a kɔnɔ litiri 100 ka taa se 20 litiri o bidɔn 25 ma tasuma wulila o bɛɛ la tiɲɛni kɔni barika bonyana nka maa ni ma to waleya in senfɛ sapeur pompier maaw olu sera ka wuli ka jɔ kɛ o la sa min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan ale ni cɛncɛnfuga jamanaw u bɛ ka hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ nanzaralakaw ka kunnafoni gafew la yalama u bɛna taa n'u ye bɔgɔ jeninen kan wa walima u bɛna fɛɛrɛ jumɛnw tigɛ o hakili jagabɔw bɛ sen na Bamakɔ misiriba minisiriso min bɛ yen n'o bɛ sifinw ka ko kunna ale ye climatiseur 12 ta ka di olu ma seli masurunya na k'u k'o kɛ sa misiriba kɔnɔna na ale bɛ se ka nɛɛma bɛ se ka don yen cogo min na o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra nin dɔgɔkun in ale kɔnɔna na fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa sisan farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan kununko min ye Mali ka coupe du Mali ye ale jɔnjɔn tali baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra mai kalo tile 30 Mamadu Konate la n'o ye ndolanci bɛ Tomɔrɔbugukaw fɛ yen premier ministre ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ministre mafalenw caman tun bɛ kɛnɛ kan ale ni farikolo ɲɛnajɛ kanuba n'a lafasabaw bɛɛ lajɛlen tɔn 2 min tun bɛ ɲɔgɔn na sa o ye FC Jara ye ka donfini kɛ jɛman ye ale ni bilemanakaw n'o ye joliba maaw ye fala ye yani ndolanci ka daminɛ sa premier ministre ale ye sendaɲɛ fɔlɔ di k'a yir'u la sa k'u bɛ se ka tɛmɛ ni tulo ye miniti 90 kɔnɔna na fala ye joliba kɔni kabini sanga fɔlɔ la ale 2 ni fu kɛ ndolatan banna o 2 ni fu in na joliba nin bɛ k'ale siɲɛ 21 na ye ka coupe du Mali ta a ka finale 35 o tani senfɛ min ye FC Jara ye ale ye tɔncini ye Isfasi ni AS Police faralen ɲɔgɔn kan o de y'a to ale sera ka don première division na ɲina wa a kun jigitɔ don fana o la sa FC Jara maaw olu kɔni 10,5 olu ma
million mugan duru o dira joliba ma kupu tali hukumu kɔnɔna na ministre Abdul Kasim Fɔnba a ye tɔn fila in bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn joliba y'a ka se la min ye premier ministre yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko denmisɛnnin si ma se o Mali farikolo ɲɛnajɛ de gagnera u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ɲɛnajɛ in ye k'a labɛn cogo ɲɛna kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko jamana yɛrɛ bɛ dɛmɛ min kɛ farikolo ɲɛnajɛ bi a darawuli ka bon min ye farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ sanumanw jɛlenw olu bɛ an ka jamana ale kɔnɔna na fala n'an bɔra farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dɔ kan an bɛ taa dɔwɛrɛ kan min ye palais de sport ye u ye ale fana dilan kura ye tuguni palais de sport ale bɛ Amdalayi Ase la kunungo premier ministre a y'o kurumbo kari yana ka taa finali ale kɛnɛ kan Mamadu Konate la dayɛlɛli hukumu kɔnɔna na sa baaraba minnu kɛra général de division Abdoulaye Mayiga ale kɛrɛfɛ Aluseni Sanu tun bɛ yen ministre min bɛ sifinw ka ko kunna o tun bɛ yen ministre min bɛ yen n'o o bɛ bolimafɛnko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Madina Sisoko n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ale ni farikolo ɲɛnajɛ maa minnu bɛ yen bi n'olu ye taekwondo-kɛlaw ye olu fana caman nalen don ntolantan kɛnɛ in fala yi a tɔgɔ dalen don Ala ma hinɛna Salamata Mayiga la n'an b'a wele ko Bebe ale ye basikɛti kɛ an ka jamana kɔnɔ n'i y'a jateminɛ sa baara mun kɛra yɔrɔ in na ɲɛgɛn caman faralen ɲɔgɔn kan o yɔrɔ saba n'a fɔ ma ko 3 blocs de toilette u y'o lakurakuraya magasin fila bɛ k'o lakurakuraya min ye arbitre ka vestiaire fila k'o lakurakuraya o fana tɛmɛnen kɔfɛ sa ji bɛ seri maaw ka yɔrɔ min u y'o fana lakurakuraya donda 4 min bɛ palais la u y'o fana kurakuraya min ye château d'eau kelen k'o sigi sen kan gwa belebeleba fila k'o fana sigi sen kan mobili bɛ se ka bila min kɔnɔ min ye gwa belebeleba fɔlɔ o bɛ donda la o ye maabaw olu ka donda yɔrɔ ye ale ni billet feere yɔrɔ o fana kɛrɛfɛ kogo u ye kogo fana falen min ye maabaw bɛ sigi yɔrɔ min na ntolanci terrain yɛrɛ kɔnɔna fala ye u y'o fana lakurakuraya k'o fana sanuya écran min bɛ yen n'i b'i to k'a ye u y'o fana falen sonorisation n'o ye maaw bɛ kuma min na ka taa fara lumière robot kan bayɛlɛmali mun kɛra sa n'o nana ni kura jɔli ye fala ye o bɛ tali kɛ u ka parking na u y'o dilan kura ye basikɛtikɛ terrain fila u y'o fana dilan a kɔnɔna ye min ye basikɛti panneau fana ye u y'o fana saba dilan yɔrɔ fila bɛ yen n'o ye so kura fila ye u y'o dilan min ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ bɛ o la kunnafonidilaw fana ka yɔrɔ bɛ o la yɔrɔ min bɛ fara n'o ye lujuratɔw ta ye u y'o fana dilan k'o kɛ kurakurani ye chaisiw k'olu bɛɛ lajɛlen falen k'a kɛ chaise ɲɛnamaw ye maaw bɛ sigiyɔrɔ min ani maa mafalenw bɛ sigiyɔrɔ min na yeelen fana dɔ faral'o kan wa min ye sokura in ye fala ye climatisation k'o b'a kɔnɔ an bɛ to palais de sport kɔnɔna na hali bi kunungo farafinna ŋanaminɛŋanaw ka taekwondo o baara daminɛna ye min ye ntolanci terrain min tɔgɔ dalen Salamatu Mayiga la a dayɛlɛlen kurakura ni taekwondo-kɛlaw ka bɔ farafinna fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ olu ka baara bɛ ka kɛ yen min ye ɲɔgɔndan in ye sa ale kɔni bɛ daminɛna mai kalo tile 30 a bɛ taa kun cɛ juin kalo tile 2 ministre ale de y'a kurumu karili baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ min ye Madina Sisoko ale tun b'o fana kɛnɛ kan n'i ye taekwondo in ta k'a lajɛ fala ye a fédération ɲɛmaaya o bɛ Magu Tarawele bolo n'a bɛ Silakaw ka sigi la ale ye muso ye a ye dantigɛli kɛ baara min na kɛ cogo min na ni Mali yɛrɛ ye juru ko in kɔrɔ cogo min Ide Isaka ni ale ye farafinna kɛnɛyatɔ olu ka taekwondo ɲɛmaa ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan a ye foli ta ni ta ka ɲɛsin Mali ɲɛmaaw ma labɛn kɛcogo ɲuman na yaasa denmisɛnnin minnu nana ka bɔ jamana 40 ni kɔ la olu bɛ se cogo min na ka n'u fari foni Mali kɔnɔna yan farafinna ale tɔgɔ la k'a yira ka fɔ sa ko min ye jamana 40 ni kɔ min nalen filɛ nin ye a bɛɛ lajɛlen ye fala ye maa 5 b'u nɔfɛ o y'a dɔgɔman ye ɲɔgɔndan in a bɛ to senna sa fo juin kalo tile 2 n'Ala sɔnna a ma jaabiw bɛna na bɔ Mali yɛrɛ ale ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw olu kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen don nin wagati in na Kabala ma ministre ale yɛrɛ tun taara ka t'i ɲɛda olu ka o yɔrɔ la a yɛrɛla sa k'a fɔ ko min ye ɲɛnajɛ kɔni daminɛcogo ɲɛna kosɛbɛ sabula Nizeriya e ko ale tɛ k'i ta kɛ dasiri ye ka taa an n'u kana bɛn dɛ fala yɛrɛ ka kuma tɛ n'i b'a fɛ ka kuputa ni girimanw de bɛ bɛn dɛ farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ hali bi kunungo Ligue des Champions finale o dasira fala ye 1-1 sanga 120 kɔfɛ min ye Faransikɛw ka PSG a ye kupu ta ko siɲɛ 2 tuguni sango a y'a ta ɲina a y'a ta nka min ye Arsenal ye olu ka maaw u sen ma diya penalty ta nin la kosɛbɛ sabula min ye maa laban min nan'a ta ale ye ta kɛ nalalen fana ye an bɛ taa hiji kɛnɛ kan sisan min ye Ibrahim Jawara ye ko tawafu daminɛna sisan kɔni hiji bɛ ka taa kuncɛli yɔrɔ programme fana bɔra maaw bɛna segin cogo min an bɛ taga ye ale min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ
Silamɛ cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba Mali kɔnɔ assalamu alaikum. Aw k'a dɔn k'a fɔ an seginnen ka bɔ min na bi sɔgɔmaden na jumadonyaba in na le 29 mai 2026 an balima silamɛw bi su in na juma su ka dugujɛ samedi la an ka délégué religieux n'a ɲɛmɔgɔba ye Dr Ousmane Sɔlu Tarawele u ye Mali hiridenw bɔ k'u jɔ k'u ɲɛsin alikaba ma u kana tawafuba kɛ n'an k'a ma k'a fɔ ko hiji tawafu an balima silamɛw o de kɛra bi su in na juma su ka dugujɛ samedi la le 30 mai 2026. An tawafu don min ka o kun ye umra ye nin ye hiji tawafu ye aw bɛna don jama la a ka d'an ye a ka gidiw lamɛn tuma dɔw la i bɛ se ka tunu ni min tununa i k'i jija i ka se k'i ta dafa i k'a dafa i n'a fɔ an ye dɔ ninnu kɛ cogo min na parce que n'a ma kɛ ten dɔrɔn i ka hiji ma ɲa ala k'an kisi o ma ala k'a ɲa ka d'an ma. An balimaw an ka délégué religieux tiɲɛna an b'u fo an ka alimamiw an ka seku u ye baara min kɛ ka hijidenw bɔ k'u jɔ mɔgɔ 50 cogoya min na ka mɔgɔw bila u ɲɛ k'u kunda alikaba kan i n'a fɔ an ɲɛ b'a cogo min na alhamdulilayi a ko in taabolo ka ɲi kosɛbɛ an balimaw. الحمد والنعمة لك والملك Alhamdulillah an balimaw ni an selen alikaba la aw ɲɛ b'a la ni alhamdulilahi ni ye jidenw don tɛ alikaba la tawafuba in ni k'a daminɛ an balima silamɛw. Voilà délégués b'u ɲɛ u bɛ alikaba munumunu siɲɛ 7 an balimaw ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu k'u yɛrɛ ye ka dugawu k'u ka denbaya ye ala k'u haminako bɛɛ nɔgɔya siɲɛ 7 alikaba k'a munumunu an balima silamɛw. ala ka Mali kisi ya rabi bijai hasal bait inshallah Mali be kisi an balimaw an ka dugawu kɛ jamana ye wallahi Mali jamana ba de ni ayatu golo barkama sanfɛ alikaba yɛrɛ la an tɛgɛ fila la ni waati na ka dugawu kɛ Mali ye ala ka Mali sabati jinɛ minisiri Dr Mahamadu Kone y'an bila baara min na an b'o de kɛ ka dugawu kɛ jamana ye général Dame Assimi Goïta ni ka jama ni ka gouvernement bɛɛ ala k'aw tanga k'a daminɛ Kayi fo Kidal ala k'aw bɛɛ kisi ala k'aw tanga ala ka Mali jidi ala ka Mali taa ɲɛ. لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته وأسيلا ومن الليل فاسجد له Alhamdulillah o tɛmɛnen kɔfɛ alikaba tɛmɛnen kɔfɛ bɛna makamu Ibrahim jogo fila k'o seli an balima silamɛw ka dugawu kɛ jogo fila o tɛmɛnen kɔfɛ k'u kunda ka taa zamzam ji alhamdulillah zamzam ji ni ka to fana min an balima silamɛw an balima o tɛmɛnen kɔfɛ gouvernement ka hijidenw u y'u kunda ka taa Safa ni Marwa ka to fana boli daminɛ Safa ni Marwa k'o fana boli siɲɛ 7 alhamdulillah rabbil alamin an balimaw kɛnɛ kan sa agence privée an y'u fana ye nin kɛnɛ in kan bɛɛ de bɛ nin baara in kɛ Mali hijiden 13 ni 323 a bɛɛ de bɛ nin kɛ alhamdulillah rabbil alamin ka alikaba munumunu Safa ni Marwa k'o fana kɛ siɲɛ 7 an balima silamɛw. Alhamdulillah alhamdulillah an balimaw an b'aw fo ni ka waliman dɔn nin tun ye
tawaful ifada an bɔlen kɔfɛ mina kana makan an na kana alkaba munumunu safa ni marwa k'o kɛ hiji tawafu alhamdulilayi ni y'o bannen an balima silamɛw an bɛ se k'a fɔ sa hiji ni y'a bannen pepewu a tɔ ye sa taali ka taa mali la n'o waati sera an bɛ na k'an bɛɛ da tawafu kɛ alkaba la ni waati in na o tuma hiji banna an balima silamɛw labɛnw bɛna sabati sa ko an kunda ka taa mali la inshallahu aw ni caw ni bagaji Ibrahim Jawara ka bɔ Makan wasalamu alaikum. Ayiwa Ibrahim Jawara an b'i fo k'i waleɲuman dɔn baaraw kɛcogo ɲuman na n'Ala sɔnna a ma sini i taara Gabugu kɔnɔna fana na Mina Gabugu fala ye a bɛ n'a fɔ Mina étape in ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que so jɔlen tɛ yen ale ye tu kɔnɔna de ye bon mɔgɔw bɛ tantaw ni fɛnw de sigi k'u sigi a kɔnɔna na k'a dumuniko kuma ka ca Ibrahim sini n'Ala sɔnna a ma an b'a ka o yira mɔgɔw la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn wulada in na taa m'o bila Falaye Keyita tun bɛ yan ani ne yɛrɛ ka se ka laseli k'aw ma a k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna a ma. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Dugutigi ni wari dafa